أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين مشاهدون الكرام مستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم السلام عليكم أيها القائمون بمحبة رسول الله السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى waleɲuman dɔn k'a barikada k'a tanu tanu sigiyɔrɔmaw la min ka ca ka tanga ɲini ala fɛ ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ka kisi ɲini ala fɛ ka kana ɲini ala fɛ ni ala ye maa min kana maa si tɛ se ka i fili ni ala ye maa min fili kun maa si tɛ se k'i kana ala ka ne ni aw kana ala tɛ maa fili e yɛrɛ ka tongorongɔya n'i ka tongɔfɛya k'i kama mɛriw ka ban k'i kama kɔrɔta ni ala b'i ta ye i tɛgɛ ma walima a b'a bolo don i kama kɔrɔ e k'o tongorongɔya o tuma ala bɛ e to yen ko n tɛ ala tɛ maa si fili n'o bɔra yen an b'an ka seereyaw n'an ka limaniyaw an b'o kɛ kura ye alahu subahanahu wa ta'ala a ka kelebandiya o kan a n'a ka se dantɛmɛba kan sankolo ni dugukolo ye masa min bolokɔnɔfɛn ye ani fɛn b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn bɛ sankolo la fɛn o fɛn bɛ dugukolo la fɛn o fɛn b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ lahu ma fi samawati wa ma fil ard fɛn o fɛn bɛ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ sankolo dugukolo la a bɛɛ ye alahu subahanahu wa ta'ala ta ye n'o bɔra yen an b'a fɛ ka kuma walanda min kan bi o de ye silamɛya ani silamɛya ka du lamɔcogo ni a ka kalankɛcogo yanni an ka se silamɛya yɛrɛ a kɔrɔ de ye ko hakili sigi al-amnu al-islam mana al-amnu hakili sigi fɛn jumɛn de hakili sigilen don ka tɛmɛ ala kan foyi foyi tɛ yen foyi tɛna kɛ yen min ni o hakili sigilen don ka tɛmɛ ala kan o tuma ala mankutu dɔ de don ale yɛrɛ ye hakili dibaa ye a sigibaa don n'o bɔra yen kɔrɔ wɛrɛ min b'a la o ye al-istislam ka n yɛrɛ fereke ka n yɛrɛ di i komi i bɛ saga fereke walima ba fereke walima misi fereke cogo min walima fali fereke cogo min na k'a bila sinsan kɔnɔ yɛrɛkun fereke ka di al-istislam o tuma an bɛna jaabi min d'o la o ye ala kira yɛrɛ ye jaabi min di jibirila ma tuma min na jibirila y'a ɲininka k'a fɔ akhbirni anil islam n kibaruya silamɛya la ala kira y'a jaabi ko an tashhadu an la ilaha illallah wa an tashhadu anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta liman istata'a ilayhi sabila wa ala kira o jaabi min di dɛ o jaabi kelen kelen in de don o kɔrɔ ye silamɛya ye fɛn min ye fɛn min a ma fɔ jɔsen dɛ jɔsen ma fɔ nin hadisa in na ko silamɛya ye fɛn min ye O de ye i ka seereya k'a fɔ masi kun tɛ yen, masi tɛ yen, masi tɛna kɛ yen. E kan ka Ala yɛrɛ yɛrɛ min kanu ka jarabi a la, k'a kanu ka jarabi a la. A jarabi kojugu fɛ, n'a b'a fɔ ko cɛnin jarabila, kamalennin jarabila, npogotigi jarabila, a ɲɛ tɛ foyi la. I man ka foyi jarabi foyi la, ka foyi kanu a kanu kojugu fɛ, a jarabi kojugu fɛ, fo ka taa i yɛrɛ bila sisan, i yɛrɛ fereke, sen fereke, bolo fereke, ka sin ka na i yɛrɛ ti a kɔrɔ, komi i bi bagan sen fereke cogo min na, ka n'a ti ka muru da a kan na k'a kan tigɛ. O tuma a kisɛ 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 kisɛ, la ilaha illallah. La ilaha illallah kɔrɔ tɛ k'a fɔ n di fila fara Ala kan, ayi. A kɔrɔ de ye n di jarabi foyi la, n di foyi kanu, kanumafɛn foyi tɛ yen, kanumafɛn foyi tɛna kɛ yen. Ne kan ka jarabi fɛn min na, ne kan ka fɛn min kanu, fo n'a kɛra Ala ye, ka d'a kan ale yɛrɛ de ye jarabi dibaa ye, ale ye kanu dibaa ye. E bɛ ka jarabi fɛn min na dɛ, o ye fɛn in dɛ, fɛn min ye diya bila fɛn in na ye, fɛn min ye kanu bila npogotigi in na ye, walima fɛn min ye jarabi bila kamalen in na ye, o fɛn in, o jarabi, o jarabi in bɔra min? O bɔra jarabi tigi yɛrɛ de la o, o bɔra jarabi yɛrɛ de la o. O tuma Ala yɛrɛ de ye jarabi de ye. O kɔrɔ ye maa kan ka jarabi fɛn min na fo ka taa kanu ka fɛn bɛɛ tila i la, o ye Alahu subahanahu wa ta'ala de ye. La ilaha illallah. O de kɔrɔ, o de kosɔn a dakuruɲɛ Allah, Allah yɛrɛ dakuruɲɛ, a kɔrɔ de ye ko kɔnɔnafili masa, masa min ni a bi adamadenni yɛrɛ kɔnɔfili. I mana bila minɛn o minɛn kɔnɔ, a tɛ se ka bila o kɔnɔ. O de y'a to Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ fan wɛrɛ fɛ, laysa lahu samiya, n dɔnma tɛ yen, n'i y'a tɔgɔ da i b'a bɔ a la. An bɛ kuma kunda surunya. An b'a fɛ ka fɛn fɔ, laɲini min bɛ a kɔnɔ, la ilaha illallahu kɔnɔ, o kɔrɔ ye i ka danganiya yɛrɛ, dusukun in a ko i ka saniya. I kɛmɛ k'a ɲɛsin dennin min ma, wari min ma, nafolo min ma, diɲɛ yɛrɛ n'a kɔnɔnafɛn, muso, nafolo, sankolo n'a kɔnɔnafɛn, i kɛmɛ ka danganiya in ɲɛsin o min ma dɛ, n'a tɛ se ka fara a la, i bi nɛnɛ a nɔfɛ, i bi kɔrɔfɔ a nɔfɛ, i bi bugɔ a nɔfɛ, o dusukun danganiya min n'i kɛmɛ k'o sin o min ma, k'o ye danfɛn de ye, o de ye makhluku ye. Laysa khaliqan huwa makhluq. Al khaliq, o de y'i ka danganiya in saniya k'a ɲɛsin Allah, k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ se ka foyi kɛ, foyi tɛna se ka foyi kɛ, dumuni tɛ se ka kɔngɔ bɔ ne ni e la, minnɔgɔ tɛ se, ji tɛ se ka minnɔgɔ bɔ ne ni la, muso ko in tɛ se ka ne ni ne e, ne ni e nege da, denko in tɛ se ka ne ni e nege da, nafolo ko in tɛ se ka ne ni, diɲɛ yɛrɛ fɛn dɔ, diɲɛ fɛn dɔ filɛ nin ye, n'o bɛ se ka ne ni e nege da, illallah, ni Ala ma don o la, a tɛ yen. O tuma silamɛ yɛrɛ kisɛ kisɛ, a donda, a supasuma de ye nin ye, la ilaha illallah. Silamɛya kisɛ, a donda de ye nin ye. A yɛrɛ ye jumɛn ye? O de ye ka i bolo fila ko, i sen fila da, bolo fila ko, i ɲɛda ko, i kunkolo masaya, i sen fila ko, kana i te da dugukolo kan, kana Ala n bɛɛ filɛ nin ye, sankolo n'a a kɔnɔnafɛn, dugukolo n'a kɔnɔnafɛn, ne yɛrɛ ni n kɔnɔnafɛn, a bɛɛ ye e Ala de ta ye. O tuma ta tɛ n fɛ, n bɛɛ filɛ i kɔrɔ, al istislam, n ye n yɛrɛ di i ma Ala, n ka nɛgɛ. O tuma danfɛn kelen min sera ka i jɔ nin jɔyɔrɔ la, o ye Ala kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam, ka n'a yɛrɛ di. Ala ma. A doncogo n'o ye, walima a donda n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah ye, o ye la ilaha illallah ye, o ye donda in ye, o ye soubassement ye, o ye kisɛ in ye. O tuma sisan a kɛcogo in, Muhammadu de bilala ka na ka na o jira ne ni e la. O tuma a bɛ kɛ cogo min, o ye i bolo fila ko, k'i da ko, ka ji don i nun na, k'i ɲɛda ko, mana ka sɔrɔ ka i kinibolo ko ka da nɔgɔnkuru la, ka numanbolo ko ka da nɔgɔnkuru la, ka i kunkolo masaya ka taa kɔfɛ ka na ɲɛfɛ. O tuma k'i kinisen ko ka da alikabakuru la, k'i numansen ko ka da alikabakuru la, ka na taama taama ka n'i jɔ nkala ɲɛ kɔrɔ k'a fɔ ayiwa Alahu akibaru, sankolo n'a kɔnɔnafɛn o ka bon Ala e ka bon n'o ye, dugukolo n'a kɔnɔnafɛn o ka bon Ala e ka bon n'o ye, fɛn min b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ o ka bon, jarabi dennin na a ka bon, kantigɛ n'i bɛ muru da den kan na k'a kantigɛ a ka bon, i komi n'a fɔ i b'a fɔ bisimilayi Alahu akibaru a ka bon, nka Alahu akibaru Ala e de ka bon ne nin bɛɛ ye, i ka kanu ka bon ne nin bɛɛ ye, i ja ka di, i ja ka bon ne nin bɛɛ ye. O tuma na danfɛn kelen pewu min nana ka na nin jira danfɛnw na, adamadenw na, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. O tuma na seli yɛrɛ kɔnɔ a lahala a kɔrɔ de ye silamɛya, ka n yɛrɛ di Ala ma. O de kama jɔsen duuru bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ. La ilaha illallah muhammadu rasulullah, o bɛ tahiya, n'i sera tahiya la i b'o fɔ, o tɛ yan. A fɔra sun, ni i ye sun don i kana ji min, i kana dumuni kɛ. N'i donna seli kɔnɔ ka ban, o tuma i ni jarabi in de bɛ ɲɔgɔn kan sa, Ala tɛ wa? O tuma i tɛ ji min, i tɛ dumuni kɛ, o tɛ sun y'a kɔnɔ wa? A fɔra ko jaka, jaka, jaka kɔrɔ ye ko ka fɛn dɔ bɔ i ka nafolo la k'a di Ala ma, n'a fɔ ko sarakati. Jaka bi seli kɔnɔ, jaka b'a kɔnɔ, a b'a kɔnɔ. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, kullu tasbihatin sadaka, kullu takbiratin sadaka, kullu tahlilatin sadaka. La ilaha illallah fɔ fɛn o fɛn a bɛɛ sarakati don. Wa kullu tahmidatin sadaka, alhamdulillah fɔ fɛn o fɛn o bɛɛ ye sarakati, o bɛɛ ye jaka dɔ ye. Subhanallah fɔ fɛn o fɛn i bi o fɔ k'o ye sarakati ye, o ye jaka ye. O tɛ seli kɔnɔ wa? Allahu akbar fɔ t'a kɔnɔ wa? Alhamdulillah fɔ t'a kɔnɔ wa? Allahu akbar fɔ t'a kɔnɔ wa? O tuma ayiwa jaka b'a kɔnɔ dɛ. Hiji b'a kɔnɔ, hiji b'a kɔnɔ. A fɔra ni maa min dara hiji kɛyɔrɔ la, n'i ma se Arafa, i ma hiji, i ma kɛ laji ye fɔlɔ, i ma kɛ aja ye. Alhajju Arafa, alhajju Arafa. N'i taara Arafa, i bɛ mun de kɛ? I b'i jɔ yen de, Arafa kɛnɛ kan, i tɛ sigi dɛ. I bɛ Ala de deli ye, k'a wele, ka sɛgɛn, k'i yɛrɛ di, ka i fɛn bɛɛ, ka Ala wele ni dusukun ni fɛn bɛɛ, ni kanu ni jarabi yɛrɛ, an jarabi n bɛ n yɛrɛ n tɛ sigi sa, fɛn bɛɛ. N'i y'i sigi, i ka hiji baraji dɔgɔyara. Seli kɔnɔ n'i bɛ se ka jɔ, a se b'i ye ka jɔ. N'i ma jɔ seli la, i ma dɔ bɔ seli baraji la wa? Jɔli yɛrɛ ye seli farida dɔ de ye. O bɛ seli kɔnɔ wa? O t'a kɔnɔ. O tuma hiji b'a kɔnɔ. O de kama silamɛ yɛrɛ jɔsen, a fɛn o fɛn n'an b'a fɔ ko silamɛya jɔsen dɛ, jɔsen duuru. Hadisa min fɔra Jibirila fɛ k'a di Ala kira ma, jɔsen duuru ma fɔ o kɔnɔ dɛ. A fɔra de akhbirni anil islam. Ala kira ye jaabi min d'a ma, o de ye nin ye. Aw ka dumanfɛn dɔ fɛ, fɛn min n'o ka di ka tɛmɛ Ala kan, wari ja t'a la, ja min b'a la, a ja bɔra min, n ko Ala de y'a bila wari la, o de y'a to e bɛ taga pɛrɛn n'a nɔfɛ. O npogotigi walima kamalen, ja min b'a la, o ja bɔra min, a ja bɔra Ala de la. Ala ye ja de bila npogotigi in na, o de y'a to e bɛ ŋanaka ŋanaka n'a nɔfɛ. O tuma jamafɛn ye n'a bɛ fɔ npogotigi walima kamalen, yanni i ka kɛ o fɛ, kɛ jatigi fɛ sa. Ja yɛrɛ bɛ bɔ masa min yɔrɔ, masa min yɛrɛ ye jabara ye. N'o kɛra jamafɛn bɛɛ bɛ na, a bɛɛ bɛ na, jamafɛn bɛɛ bɛ na. Nare takbir, nare takbir, Ghulam Ahmed ki, nare takbir. O de kama Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko al-muslim man salima al-muslimina min lisanihi wa yadihi. Silamɛ yɛrɛ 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 o ye maa de ye, o kɔrɔ ye selila yɛrɛ yɛrɛ min bi a kɛ a yɛrɛ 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 la. Ko i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ bɛ kisi ka bɔ o nɛnkun tɔɔrɔ ma, bɛɛ bɛ kisi ka bɔ o bolo tɔɔrɔ ma, bɛɛ bɛ kisi ka bɔ o ɲamana tɔɔrɔ ma. Nin bɛɛ ye silamɛya yɛrɛ a kɔrɔ fɔtɔ de ye ani laɲini min b'a kɔnɔ ye. Imam Mahdi a ko wo dakuruɲɛ surunna ka bɔ yɔrɔ damadɔ fɛ, a ko an yatafanna fi hubbin wa ridwani khaliqihi wa yusbiha wujuduhu kulliyatan lillahi wahda. Ko adamaden kan ka a yɛrɛ ban kanu kɔnɔ walima jarabiba kɔnɔ ani diɲɛ min n'o ye a dabama ka diɲɛ ye, a yɛrɛ ka sɔrɔ bɛɛ a kɔnɔna n'a kɛnɛmana n'a ni n'a farikolo a bɛɛ ka kɛ Alahu subahanahu wa taala kelen pewu de ta ye. Wa tazkiran bi hadhihi almartaba sama Allahu diina almuslimin bismi alislam. Hakilijigi kama sa ne ni lahala in daraja in ye Alahu subahanahu wa taala ye silamɛw ka diinɛ tɔgɔ da ko al-islam. Inna diina inda Allahil islam. I k'a dɔn diinɛ ne Ala yɔrɔ o ye silamɛya ye. لأن الإسلام معناه أن يكون الإنسان كله لله. K'i k'a dɔn silamɛya yɛrɛ kɔrɔ de ye ko adamadenni de kan ka i yɛrɛ bɛɛ di Ala ma. ولا يبقى لذاته من شيء يفوي توكنا تو كفه كما قال الله تعالى يكم الله سبحانه وتعالى با فتومي اكاسي كرتلا بلا تشي من اسلم وجهه لله ما هو ما نو يا يردي علما وهو محسن وتيلا ما يني كلاي ده فله اجره عند ربه وتيلا ما سرب بebe الله تعالى دمام في ولا خوف عليهم سراندولو ولا هم يحزنون wa olu ti fujini o dusu ti kasi. Suratul Baqara aya 117. Ko tiɲɛ don, maa min y'a yɛrɛ bɛɛ di, i yɛrɛ, i farikolo, i ni, i den, i muso, i ka nafolo, a bɛɛ, i tɔ kana ye i bolofɛn k'a bɛɛ di Ala ma, k'o tigilama yɛrɛ yɛrɛ de ye ɲinikɛla ye, k'o ka sara bɛɛ dafalen a bɛ sɔrɔ Ala fɛ, a dabaa ma fɛ. Siran dɔw ye o tigilama tɛna fujini. أي أن الناجي هو ذلك الإنسان الذي قدم نفسه لله ضحية في سبيله وأثبت الصدق ليس بمجرد بل بالأعمال الصالحة. Ko i k'a dɔn kisi jɔn yɛrɛ yɛrɛ min ni a kisilen don, k'o de ye adamadennin min ni a ye a yɛrɛkun bila k'a yɛrɛkun fereke k'a ti, i komi n'a fɔ i bi bagan sen feere cogo min na k'a ti, k'a kɛ komi n'a fɔ kandigɛfɛn Ala ɲɛ kɔrɔ fi sabilillah, Ala taala ka diinɛ dɛmɛ sira kan walima Ala taala ka sira kan, ka Ala yɛrɛ tiɲɛtigiya k'a dɔn k'a fɔ Ala ye tiɲɛ de ye. Ko i k'a dɔn nin sira tilennen ye, fattabi'uhu wala tattabi'u subula, aw kana tugu sira wɛrɛw kɔ dɛ, min ni nin tɛ kelen ye, silamɛya in tɛ kelen ye, seli in tɛ kelen ye, a kana tugu sira wɛrɛ, sira wɛrɛ min ni o ni Ala kira nana nin sira min jira an na, a kana tugu sira wɛrɛ kɔ min ni nin tɛ kelen ye dɛ, ka d'a kan silamɛya de don. O tuma a ye Ala kira ladege, suratu Ali Imran. O tuma Ala kira o ladege in ni a y'a a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ka jarabi b'i sɔrɔ yɔrɔ min, ale ka jarabi bɛ yɔrɔ min, ale kanu nikanfɛn in bɛ yɔrɔ min, o bi seli kɔnɔ. O ye dakuruɲɛ min ye la, Ala kira yɛrɛ b'o fɔ. K'a fɔ ju'ilati qurratu ayni fi salati, ne jarabi bi sɔrɔ yɔrɔ min dɛ, ɲɛ t'a fɛ ka fɔ fɛn min kɔ dɛ, o bi sɔrɔ yɔrɔ min kɔnɔ, o ye seli kɔnɔna de ye. O tuma sisan dakuruɲɛ damadɔ la an b'o jɔ yen. Silamɛya ka du lamɔcogo ani a kalancogo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi, ka denbaya minɛ ka ɲɛ, ka du minɛ ka ɲɛ, kira tɛ yen, diinɛ tɛ yen, kitabu tɛ yen min sera ka o minɛ cogo jira diɲɛ mɔgɔw la ka tɛmɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam kan n'a ka diinɛ, a tɛ yen. Diɲɛ kɔnɔ bi, diinɛ belebeleba min b'a fɛ k'i kɔ da silamɛya kan, a bɛ f'o ma ko nazara diinɛ. O nazara diinɛ o tigi n'a bɛ f'o ma ko sinsinba nabila Isa, i ma muso furu, kɔrɔ ye a ma denbayatigiya kɛ, jango ka denbaya minɛ cogo jira adamadenw na ka taa. I ma muso furu jango ka den sɔrɔ, a y'a denbayaw minɛ ka ɲɛ, e bɛ se k'o walanda di wa? I tɛ se, fo n'i taara cɛkɔnɔ fan fɛ, walima duci kira, walima diɲɛ ba kira, kira min nana du minɛ cogo k'a kalan cogo k'a jira danfɛnw na diɲɛ mɔgɔw la ka taa, o ye ala kira kelen pewu de ye sallallahu alaihi wasallam a n'a ka diinɛ silamɛya. O de kama ala ko kuranɛ kɔnɔ, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum an la ta'dilu fa wahida. A ye furu kɛ kelen, fila, saba, naani, n'a y'a dɔn a tɛ se ka laadiriya, a ye da kelen ma. N'i tɛ se ka laadiriya, o ni ɲɔgɔn cɛ, da kelen ma. Ka tila k'a ɲini, a bi i kan ka min gɛrɛgɛrɛ i yɛrɛ ye, ala kira a bɛ fɔ a bɛ kɛ tunikahu, muso bi tunikahul mar'a, muso bi furu li maliha wali jamaliha wali hasabiha wa wa wali diniha. Fa'alayka bizati din tarbati yadak. Muso bi furu ko damadɔ kama, a ka nafolo kama, a ka cɛɲɛ kama, a ka danbetigiya kama, a ka diinɛtigiya kama. Ko nka kangari daba aw ye diinɛtigi, silamɛ, silamɛkɛ, e de ko don. Ko n'o tɛ i bololankolon bɛ bɔ dɛ, taribati yadaka. O de kama ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye a jira yan kuranɛ min ni a dira a ma k'a fɔ e min ye silamɛkɛ ye, walahunna mislu lazi alayhinna bil ma'rufi, ko i b'a fɛ i ye muso min furu dɛ, k'i b'a fɛ o k'i minɛ ka ɲɛ cogo min, a k'i fa n'i ba minɛ ka ɲɛ cogo min, a k'i teriw minɛ ka ɲɛ cogo min, a k'i sigiɲɔgɔnw minɛ ka ɲɛ cogo min na, a k'i jɛɲɔgɔnw minɛ ka ɲɛ cogo min na, ko min wajibiyalen don muso kan k'o kɛ e ye dɛ, o fana kelen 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 in de wajibiyalen don e cɛ in kan i k'o kɛ muso in ye. Ka muso in minɛ ka ɲɛ, a balimaw minɛ ka ɲɛ, a sinjiw minɛ ka ɲɛ, a fa n'a ba minɛ ka ɲɛ. Ala kira ka kuranɛ ma d'aw ma, a ko wa ashiruhunna bil ma'ruf, a ye muso ninnu minɛ ka ɲɛ dɛ, a y'u minɛ ka ɲɛ. Fala tamilu kullal mayli, a kana jɛngɛ kojugu, n'a kɛra fila bi saba ye, saba bɛ yen, naani bɛ yen, a kana jɛngɛ kojugu. Ka d'a kan kuma min ni a bɛ d'i ma, a fɔ k'a fa y'i ye, a ba y'i ye, o tuma i jɔ, i jɔ a fa jɔyɔrɔ la, i k'i jɔ a ba jɔ, i k'i jɔ a ba jɔyɔrɔ la. Ala ye aw dɔ fisaya dɔ kan. O yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye? O cɛya yɔrɔ ye. Ka d'a kan e de bɛ muso furu, a bɛ taa i fɛ yen, i bɛ taa n'a ye fo fan wɛrɛ fɛ. A tɛ fɔ ko muso ye cɛ furu, a taara n'a ye fan wɛrɛ fɛ. La, cɛ de y'a furu, a taara n'a ye. O tuma e de bɛ jɔ ni muso ka ko ye, e de ye baarakɛden ye, seyidul qawmi khadimuhum, ɲɛmaa de ye baaraden de ye. O tuma e ye baaraden de ye sa dɛ. O de kama kabi furu bɛ don waati min, ala kira bi dakuruɲɛ min fɔ Alahu taala ka kuma na, o ye ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. A ye siran adama ɲɛ, adama min n'o ye aw da ka bɔ fɛn kelen na, o fɛn kelen o ye jumɛn ye? An y'o kelen kelen de fɔ. I b'a fɔ, i b'a fɛ muso k'i minɛ ka ɲɛ cogo min, a k'i somɔgɔw ni balimaw minɛ ka ɲɛ cogo min, i fana ka muso in fana minɛ ka ɲɛ o cogo la dɛ. I k'a balimaw fana minɛ ka ɲɛ o cogo la, i k'a teriw minɛ ka ɲɛ o cogo la. Ala ma d'aw ma Ala kira ka kuranɛ kɔnɔ, a ko wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. A ye siran Ala ɲɛ aw cɛw, Ala min ni aw bɛ ɲɔgɔn deli n'o tɔgɔ ye, ani sinjiya. Ala kama, sinjiya kama, an bɔra e den nɔfɛ, e k'a d'a ma. A ma fɔ wari kama, sanu kama. O tuma kabi yan cɛw, e k'a dɔn k'a fɔ muso wari tɛ sɔrɔ, sanu tɛ sɔrɔ, foyi t'a sɔrɔ ni Ala, sinjiya, silamɛya, hɔrɔnya, o de b'a sɔrɔ. I komi Ala y'o fɔ yan cogo min. Ala ma d'aw ma, a ko ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan. Ni furukɛla don cɛw, o kuma tilennen fɔ dɛ, kana kuma jɛngɛnnen fɔ. O tuma kana fɔ ne de taara n ka wari ta, kana i furu kana n'a ye n ka so. Kan'o fɔ, n'o fɔ muso ma, n'o don e ka taa a dɔgɔkɛ walima a kɔrɔkɛ nɔfɛ, i n'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na wari tɛ muso sɔrɔ. Fɛn min b'a sɔrɔ o ye hɔrɔnya ni Ala de ye ani sinjiya. Hali bi silamɛkɛw, n'a ye silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye, a ye kuma tilennen fɔ. N'a ye furukɛlaw yɛrɛ yɛrɛ ye, a ye kuma tilennen fɔ dɛ. A kana muso janfa, a kana muso nɛgɛn k'a yɛlɛ jiri kan k'a kɔ kari n'a ye, a kana o kɛ dɛ. Ala ma dɔw ma ko ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. He aw cɛw, aw maa minnu limaniyara cɛw, a ye siran Ala ɲɛ. Ala min ye o ye aw ka dabama ye, min ye aw da, wa i k'a dɔn k'a fɔ ni ka fɛn nkɔlɔsi, fɛn min ni a b'o kɛ ka bila a yɛrɛ kun ɲɛ lakara don. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Aw ka siran Ala ɲɛ dɛ. I k'a dɔn Alahu taala ye dugulen masa ye, fɛn na aw bɛ fɛn min kɛ. O tuma ni ti muso fɛ, kan'a lagosi, kan'a jibɔ, kan'a ka cɛjuguya fɔ. I y'a ta hɔrɔnya min na, t'a di o hɔrɔnya kelen la. E silamɛkɛ, e de ko don. O tuma Alahu taala bɛ o dakuruɲɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ, fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. N'i y'a dɔn i tɛ muso fɛ, o tuma kana lagosi. Ka d'a kan adamaden min don, adamaden don, adamaden, Alahu taala ye adamaden bonya, a dir'i ma ni bonya ye, k'a fa n'a ba k'i ye, o tuma i bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la. N'i y'a lagosi, a bɛ komi n'a fɔ i ye i yɛrɛ de lagosi. Dɔw ta ye u bɛ sin ka a lagosi sinamuso walima a teriw ɲɛna k'a fɔ sɔrɔsobali, i ma sɔrɔ so. O kuma fasɔnw man ɲi. Silamɛkɛ, sabali. E yɛrɛ sɔrɔ, e sɔrɔla e yɛrɛ cɛ ye, i sɔrɔla so wa? Hali soforo la i sɔrɔla yen wa? I ma sɔrɔ yen dɛ. I y'o ɲɔgɔn na 1100 de kɛ. Ala ka sutura de b'i kan. O tuma n'i ma ɲɛ o kɔ k'a fɔ k'i b'a lagosi a sinamuso n'a teriw ɲɛna, i y'a ta hɔrɔnya min na, t'a di. Laysa zakaru kal unsa, cɛ ni muso tɛ kelen ye. Nka komi cɛ yɛrɛ de yaada ka di kojugu, i komi Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Cɛ yaada ka di kojugu, n'a y'a ye ko se b'a ye, ale ye cɛ ye, o tuma a banna. Ale b'a ka sebaaya in de kɛ muso kasa. A ye hinɛ a muso la, Mahadi b'o de fɔ dakuruɲɛ. A ye hinɛ a muso la, a y'a muso minɛ ka ɲɛ. Inna sa'yakum la shatta, aw ka baaraw tɛ kelen ye. Dɔ ta ye e cɛ ye de b'a furu ka na n'a ye, ɔ nka ale ta ye kɔnɔ tali kalo 1 2 3 4 9, a bɛ kɛ ni sɛgɛn ani tɔɔrɔ. O de kama Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, e cɛ in silamɛkɛ o, a fara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Maniyu min bɛ e la yen n'i bi a bila ka taa, e ta y'a jumɛn ye? A bilali dɔrɔn ka taa. E de b'a kɛ den ye wa? E de b'a kɛ adamaden ye wa? E de b'a da k'a kɛ fɛn ye, k'a kɛ adamaden ye yala? I tɛ se. Bala anta ya Rab. Ala de bɛ a yɛlɛma yɛlɛma ka bɔ n'a ye kalo 1 2 3 4 5 ka n'a ye 9, o tuma ka n'a kɛ adamaden yɛrɛ ye. Inna sa'yakum la shatta. Aw ka baaraw tɛ kelen ye. An bɛ ka kuma kunda surunya ka bɔ yɔrɔ damadɔw fɛ. O tuma se foyi tɛ muso ye da kɔ. A ta bɛɛ de y'a da ye, i komi Seydina Umaru b'a fɔ cogo min. Min ni a muso kɛra ɲɔgɔn na, sahabakɛ min n'a muso kɛra ɲɔgɔn na, n'a nana a bɛna a ta ɲɛfɔ Seydina Umaru ye. A nana sɔrɔ Seydina Umaru fana, o fana ta b'a kan n'a da ye. O kɔfɛ Seydina Umaru sahabakɛ nin ye, a ko sahaba Umaru, ne muso ye n tɛrɛmɛ tigɛ, n yɛrɛ fana nana a digira n na kojugu, nana ko n bɛna n da ɲɛfɔ i ye, nana sɔrɔ i yɛrɛ ta b'i kan, a bɛ k'e tɛrɛmɛ tigɛ. O tuma i ka farinya in a taara min? E Umaru ka farin, i ka farinya in taara min? Umaru ko heyi, se wɛrɛ tɛ muso ninnu ye dabara kɔ dɛ. N'an m'a to ninnu ka dɔ fɔ an ma yan diɲɛ na, lahara ni yɔrɔ t'an ye. N'i y'a mɛn ne Seydina Umaru, muso in de don dɛ, o de ka sutura bɛ n kan. Kɔntɛ n'a minɛ dɔ ka kɔgɔkun na. Ɔ n'i b'a fɛ muso kana dɔ f'i ma, b'i jija sa ka taa i yɛrɛ ɲɔgɔnna sakɔrɔba dɔ san 60 san 80 i bɛ t'o de ta. N'i t'a fɛ muso ka fɛn f'i ma, nka n'i taara fitinin dɔ 15 20 25 ta ka na, an karamɔgɔ i b'a to sa o k'a ta fɔ sa dɛ. Allahu akbar. A y'an miiri cɛw, silamɛ cɛw, nin ye Ala kira ka waladaw de ye k'a di cɛw ma. Don min ni furu bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ, n'a bɛ fɔ ko a fa ye a ba ye, i bɛ taa n'a ye fa bɛɛ fɛ. O tuma i ka k'a fa n'a ba ye. E m'a ye a bɛ taa e fɛ don min, fa ni ba bɛ kasi k'a sɔrɔ fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ, foyi den kelen. Nka fa b'a bila ni ɲɛji ye, ba b'a bila ni ɲɛji ye. A ko man go fa n'a ba ye, nka o n'a ta bɛɛ a b'a bilasira ni ɲɛji ye. O de kama Ala kira ko jara al halal an fal ghayr, jara al halalu an fal ghayr. Fatumatu n'o ye Ala kira yɛrɛ denmuso ye, tuma min na o bɛ taa a cɛla la, Ala kira ko Fatuma taa taa i cɛ fɛ yen, ka d'a kan Ala ye min halalaya, ne Ala kira ka keleya tɛ se ka don o yɔrɔ la yen. Ne Ala kira ka keleya o dɔw yɔrɔ tɛ Ala ka halala kɔrɔ dɛ. Ala ye min halala ka ban, o ye halala de ye sa. Lajina Imaila, Lajina Imaila, nare takbir. Cɛ dɔw ta de fasanen don kojugu, bɛ muso bugɔ don o don, piw paw ni berew. O farinya façon a y'o dabila. An bɛna dɔɔnin fɔ musow fana ye. Muso, i ye dugumama ye, tiɲɛ don, Ala ye da de d'i ma, nka kana kuma jugu fɔ i cɛ ma, i cɛ bonya, ka d'a kan a fɔra de k'i fa don, i ba don. O tuma a b'i fa jɔyɔrɔ la, a b'i ba jɔyɔrɔ la. Kana i cɛ dɔgɔya ni dalanɛ ye. Muso waraba dɔw bɛ yen, u ka farin kojugu. Cɛ yɛrɛ mana cɛ diminen, a dusu kasilen bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na, o dusu kasi kelen de don. Muso b'i danbere bɔ, b'i den i n'a fɔ fali dabɔlen ɲɔkoji la. Cɛ mana kuma fɔ a ye, o bu. O muso waraba façon, walahi, a y'a dabila. Muso, a ye sabali. Muso, a ye sabali. Fasalihatu, Ala ko Kuranɛ kɔnɔ, fasalihatu, muso ɲuman, qanitatun, o de ye muso ye min bi a cɛ labato. Qanitatun, labatokɛbaa muso don, batokɛbaa muso don, Ala batobaa muso. Hafizatun lil ghaib, min b'a a yɛrɛkun tanga. Nin kumaw ka dun, n'an ko an bɛ nin bɛɛ walawala, waati sera a ti se ka walawala. An ma an ba Khadijatu komɛ wa? Musow, an ma an ba Aisha komɛ wa? An ba Khadijatu y'a fɛ a ka nafolo bɛɛ di Ala kira ma. A yɛrɛkun a y'a di Ala kira ma, a y'a ka nafolo di Ala kira ma. Silamɛmuso, i da i cɛ ye, a ka hakɛ d'a ma. Hali n'a m'i ka hakɛ di, i ka hakɛ ɲini Ala fɛ. I komi silamɛkɛ fana o ɲininen don i fɛ, muso in ka hakɛ d'a ma, i k'i ka hakɛ ɲini Ala fɛ. N'a m'i ka hakɛ di, i ka hakɛ ɲini Ala fɛ. N'o bɔra yen, an bɛna Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko wo إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة جنة من أي أبواب الجنة شئت. Muso o muso, e de y'i ka farida seli duuru seli a seliko ma, k'i ka sunkalo sun a sunko ma, k'i ɲamana tanga n'a bɔra i yɛrɛ furukɛ kelen pewu la, k'i furukɛ labato bato labato ko yɛrɛ yɛrɛ la, a bɛ fɔ o muso sina ma kiyamatu don don alijinɛso da filɛ nin ye, da o da mana i ja don o da fɛ. Muso, muso ɲuman, sabali, nin ti kɛ na, nin ti fɔ na, dumanjama na f'i kɔ. A y'a to a ye furu furu ku a dusukasi a n'a kuma kuma, a y'a mun a kɛrɛ la, a kɛra nin kɛra na, o de bɛ se ka o de bɛ se k'a lakale. A kɛra na, nin kɛra na, o kɛra maa min na, o de bɛ se k'a lakale. Ka ku ni furu dusukasi n'a tɔɔrɔ ni a muɲu ye, cɛ ka kuma kunama n'a a kuma duman k'a mun i kɛrɛ la, walahi bamananw ko filɛbaa bɛ muso ɲuman na n'a cɛ tɛ koyi, bɛɛ feere tigɛlen don i kɔfɛ hanalɔ. Ala ka den ɲuman bɔ an na. Musow, an b'a ɲini Ala taala fɛ, Ala ka musow karaba cɛw ye, ka cɛw karaba musow ye. Ala ka an kanw bɛɛ, Ala ka den ɲuman bɔ an na, den minnu ni o bɛ kɛ alama ye, i komi Ala kira sallallahu alaihi wa sallam ruhaniya la, a ye den caman de sɔrɔ minnu ni u bɛ kofɔ. Abubakar e m'o kɔmɛ, Umaru e m'o kɔmɛ, o bɛɛ Ala kira denw ruhaniya la. Imam Mahdi ye Ala kira denkɛ dɔ ye, o kɛra alama ye. Ya Rabbi, Ala ka ala denw, alama ye, ala denw, o kɔrɔ ye ala ka maa ɲumanw, Ala ka caman bɔ umatu muhammadiya kɔnɔ. Ya Rabbi, Ala m'o kɛra. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir, nare takbir.